Ni kuma ma sɔrɔ caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan b'a fɔ ngoni ya kuma sele bakuruba kunnafoniw filɛ. Mɛ kalo tile gale diɲɛ jamanaw baarakɛlaw dɔgɔladon gɛrɛngɛrɛnnen do ka bɛn ni mɛ kalo tile gale Mali jamana kɔnɔ baarakɛlaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ladala ko la u bi jɛ ni ka min ɲɛ ɲaɲani min boloda ka o sigi senga Boulevard de l'Indépendance la ɲinan dakun ye fɛn min ye Mali jamana kɔnɔ o ye damakɛɲɛ donni maaw ni ɲɔgɔn cɛ o fɛnɛ bɛ se ka kɛ yiriwa lasulu ye u k'a ma ko la justice sociale et l'égalité des droits sont la base du développement. San o san silamɛw bi jɛ ka kira fɔlɔ ni kira laban mɔden ni o ye Imam Useyinu ye ale ka bangeni ka a ɲɛnamaya kɛnɛ min ni a bi sigi senga ni an ba Ayisha Kulibali ka hakilinaw ye Bangoni Janginɛbugu la a Seyid Sherif Ousmane Madana Haidara fe Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ o ɲɛnamayara ka bɛn ni sibiri don avril kalo tile 29 ye bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni sɔnni u bi walawala aw ye aw dangana. Mali jamana kɔnɔ ka fara diɲɛ jamana tɔw ka mɛ kalo tile gale o ɲɛnamayara baarakɛlaw olu tɔgɔladon gɛrɛngɛrɛnnen do diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la ɲinan dakun ye fɛn min ye an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye damakɛɲɛ donni maaw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ lasɔrɔli la o fɛnɛ bɛ se ka kɛ yiriwa lasulu dɔ ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ mɛ kalo tile gale baarakɛlaw tɔgɔladon gɛrɛngɛrɛnnen an ka jamana baarakɛlaw ka lafasajɛkulu min bɛ wele ko Union nationale des travailleurs du Mali UNTM o de hakilina nzigi senga min kɛra Boulevard de l'Indépendance la ka bɛn ni dɛnɛndo mɛ kalo tile gale minisiri fila kun bɛ kɛnɛ ka jamana tɔgɔ la minisiri min ɲɛsin bɛ baarakow ma ka taa se a minisiri ɲɔgɔn ma min ɲɛsinnen do a y'a nafolo a labaarali ma an ka jamana kɔnɔ maa minnu ni olu kun bɛ kɛnɛ ka Kafunɛ Bacile ani Mohamed Sidibe u ye fɛn minnu sɔrɔ olu filɛ. UNTM ni o ye Mali baarakɛlaw ka lapasajɛkuluba dɔ ye min b'an fɛ yan ka kɛɲɛ ni baarakɛlaw tɔgɔladon ye u ye o ɲɛnamayali baaraw lada lakile i n'a fɔ komi san o san l'Union nationale des travailleurs du Mali ni o ye Mali baarakɛlaw ka lapasajɛkulu tɔnba dɔ ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan baarakɛlaw tɔgɔladon kama walasa ka hakili jigin kɛ ka ɲɛsin baarakɛlaw ma ani ka tasibila kɛ u ye n'o bɛ bɛn mɛ kalo tile fɔlɔ ma o ɲɛnamayara UNTM fɛ kɛnɛ in a ɲɛnamayara i n'a fɔ komi kɔrɔlen ko baarakɛlaw ka lapasajɛkulu UNTM cakɛda fɛn fɛn ye tɔnden ye olu bɛɛ lajɛlenw ka jamakuluw bɔra ni ka défilé kɛ Boulevard de l'Indépendance goudronba sanfɛ tɛmɛtɛmɛli min sen fɛ ni tɔnden si ma sɔn ka to kɔ. Ɲɛmɔgɔw fana k'a faamuya ni nɔgɔya nana fɛn min b'i sɔrɔ n'o ye nafa ye a kɛ tila baarakɛla bɛɛ ɲɛ bɛɛ k'i niyɔrɔ sɔrɔ a la a kana kɛ a bɛ bɛn mɔgɔ damadɔ dɔrɔn kama ka bɔ a la tɔw bɛɛ sɛgɛn na donc an bɛ hakili sigi o bɛɛ lajɛlen de la n'o tɛ an ti taa ɲɔgɔn anw baarakɛlaw gouvernement ɲɛmɔgɔw ani gouvernement baarakɛlaw gouvernement yɛrɛ dirigé bɛɛ lajɛlen de kelen an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ hali bɛ jɛn olu b'a fɔ a ka ɲɛ anw fana b'a fɔ a ka ɲɛ parce que n'i y'a mɛn i b'a fɔ k'a diya a bɛ yen nɔ de n'a tɛ i tɛ se k'a fɔ k'a diya donc a kɛ taa ɲɛ fɛnkɛ fara kan o de ka taa pour que an bɛ se k'a fɔ don o don a ye dɔ d'a ma an b'o dugawu ala k'o nɔgɔya samiyɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ala ka taa. Mali minisiri min ka cɛw bɛnnen don jamana foroba baara ko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ ale sera ka kɛnɛ in lasɔrɔ a ka kɔrɔfɔw la tanuninkanw ani timinandiyakanw a y'o ta k'o ɲɛsin baarakɛlaw ka lapasajɛkulu ma ɲɛmaw ma ka da u ka cɛsiri baara kan kɔkɔrɔmadonni ani dɛmɛɲɔgɔnya wale nasiraw fɛ ka ɲɛsin baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma Mali jamana kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka labana ka baarakɛlaw tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnin n'o ye 1er mai ye k'o sanbɛsanbɛ foli kɛ ka ɲɛsin baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma.
bibi na o yɛrɛ y'u ye u bi sugu fan bɛɛ fɛ an bɛ UNTM ka kɛnɛ kan nka kɛnɛ wɛrɛw bɛ yen nɔ central tɔw ta ye CSM b'o la CDTM b'o la olu ni CMT farala ɲɔgɔn kan an bɛ min fɔ dɔrɔn baarakɛla kɔni i bɛ se ka kɛ ka kan nka jamana fɛnɛ n'a ka musaka ma kɛ baarakɛla fɛnɛ i ka hakɛ ɲini o ye droit de nka hakɛ dɔrɔn tɛ yen nɔ ɲinini dɔrɔn t'u bolo fɛn min bɛ hakɛ ɲini o y'a sɔrɔ i taara baara min kama i y'o waleya o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye i don kɛrɛnkɛrɛnnenya in na aw yɛrɛ y'a ye ko cakɛda caman bɛ Mali kɔnɔ cakɛda caman bɛ yen donc baarakɛlaw bɛ Mali kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala k'a tɔ yiriwa Ala ka baarako nɔgɔya bɛɛ lajɛlen baarakɛlaw an bɛ foli bila ka t'u ma foroba cakɛda baarakɛlaw kɛnyɛrɛye baarakɛlaw hali minnu to o hukumu kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko secteur informel an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ka f'u ye k'u sanbɛ hali bi an ka hakili to jamana in na an ka hakili to jamana ka basigi la parce que a fanba b'u yɛrɛ bolo an ka hakili to jamana ka taaɲɛ la o fana fanba b'u yɛrɛ bolo an ka hakili to an denw na olu de y'an ka sini ɲɛsigi ye. Hakili jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ san 2017 premier mai a ɲɛnamayara dakun min ka an ka jamana kɔnɔ jamana kiiriko ani jamana kɔnɔdenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka hakɛ k'o ye jamana sɔrɔ yiriwa sira dɔ ye sanbɛ foli o bɛ ta ka ɲɛsin diɲɛ baarakɛla musomanw a n'a cɛmanw bɛɛ lajɛlen ma. San o san ka bɛn ni Shaban kalo ye silamɛw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka min ye nisɔndiya ye k'o boloda ni kira fɔlɔ ni kira laban Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye o mɔden bangeni ye ni o ye Imama Useyini ye Shaban kalo tile sabanan o de bɛ bɛn a mɔ o de kosɔn an ba Ayisa Kulibali Bangoni Janginɛbugu la ale kɛmɛ ka hakilina ta san o san ni ka Imama Useyini ka bangeni ka a ɲɛnamaya o ladati mɛnna sibiri tɛmɛ ni avril kalo tile 29 Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Seyid Sherif Usman Madana Haidara fɛ ni o ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye Mali Ansaru a ma ɲɛmɔgɔ caman kun bɛ kɛnɛ kan huduhu olu kun bɛ kɛnɛ kan bani yɛrɛ kun bɛ Sherifla TV jabarani tɔgɔ la maa min kun bɛ Ustaz Mokhtar Bagayogo n'a ka jatalaw Ibrahima Kulibali ani Mohamed Sidibe. kabiri surafana to dun bana mɔgɔw y'u ɲɛsin Bangoni Janginɛbugu ma Seyid Sharif Usman Madana Haidara ale ka kalansoba kuru kɔnɔna na baaraw nana daminɛ nɛgɛ kaɲa 21 waati Sheikh Fazazi Bakɔrɔba dugu kama ale ye naba bɛɛ lajɛlen bisimila ni ka fara El Imam Ibrahim Tarawele kan laselikɛlaw sɔrɔla k'u bila u fila an'u dɛbɛ la El Haj Balamusa Jakite ni ka se Abdullahi Jabate ma wajulukɛla ninnu kumana Imamul Huseyini a ka fusamanciyaw kan a bɔra mɔgɔ minnu na a ye jɔyɔrɔ minnu ta dabama ka diinɛ na fo ka taa se a ka ɲɛnamaya laban cogow ma o bɛɛ lajɛlen walawalala kɛnɛ in kɔnɔ. San o san ni ala ye ni Shaban kalo tile 3 yira an na tile filanan ka dugujɛ sabanan su la an bɛ nin kɛnɛ in sigi Bangoni Janginɛbugu la an karamɔgɔ fɛ n'o ye Useyini yɛrɛ mɔden fɛ yan Sherif Usman Madana Haidara ka so ka na an yɛrɛ surunya ala la ni ala kɛra na a somaw ye ka na ala barikada olu minnu kɛra an ka kanda sababu ye ani minnu kɛra an ka kunnadiya sababu ye nin kɛnɛ ninnu Mukhtar an b'a sigi k'an yɛrɛ surunya ala la de an ni Useyini ma ɲɔgɔn ye nka k'a yira ala kira la ko Useyini kanuma dusukun na a n'ale bɔnna bɛɛ lajɛlen kanuma dusukun na. Anw ma kira ye anw ma sani u mɔden sanuma min b'an bolo yan o y'anw bɔ min na anw yɛrɛ b'o dɔn an bɛ dugawu de kɛ ala k'a kɛ baraji an bɛɛ ye an bɛ dugawu kɛ Asan yɛrɛ ye ale min bɛ nin kɛnɛ ninnu ɲɛnamaya ala k'a barika don a denninw na ala k'an san ni sirifuw kanu ye ala ka n'an nege b'u la ala ka n'u nege bɔ an na ala k'an bɔnnaw bɛɛ sa u kun nɔfɛ an bɛ dugawu kɛ san ni ɲɔgɔnna san caman ala k'o yira an na ala k'an ɲɛma an karamɔgɔ la k'a kisi juguw tɔɔrɔ ma. Kɛnɛ kuncɛ waati a Seyid Sharif Usman Madana Haidara ale nana ka foli ani barikada ta ka se naba bɛɛ lajɛlen ma ani kɛnɛ in labɛnbagaw a ka dugawu don a n'a ka waleɲuman dɔn a y'o lase u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma.
ka fɔ su in na dugawu dɔrɔn de bɛ an bolo an hakili la minnu bilala baara min na o dakuruɲa filaw lasera o wasara an bɛ dugawu kɛ o karamɔgɔ ninnu ye sini kɛnɛya garisɛgɛ ɲuman labanko ɲumanya ala k'o nɔgɔya n'u ye an ka karamɔgɔ ninnu an b'u fo jija ni cɛsiri min b'u la ala ɲɛ b'a la mɔgɔ ni yɔrɔ y'i ka ŋaniya de i bɛ min miiri ni ala cɛ o de y'i ni yɔrɔ ye ni ala cɛ fana u bɛ baara min na ala b'a dɔn a dɔnbaw b'a dɔn nka ni maa m'a dɔn a bɛ kɛ ala min kama o b'a dɔn an bɛ min f'u ye u fari kana faga garisɛgɛ bɛ ala de bolo nka an b'a ɲini kira bɔnna barikama ninnu kama ala k'u se u yɛrɛ kɔrɔ ala ka n'u siri dafɛ na aw minnu fana ye layidi dugu dɛmɛni kama ala kana aw dɛsɛ ala ka se k'aw ye min ka bon nin bɛɛ ye dakuruɲa kelen min bɛ an bolo o tɛ Huseni ko ye o tɛ Hasani ko ye o ye alakira ye min fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko rahimallahu mura'an hazana li huznina wa fariha li farhatina kira ko ala ka hinɛ mɔgɔ bɛɛ la ala ka mɔgɔ bɛɛ kunna ja k'i laban ɲɛ mɔgɔ min nisɔndiyara ni anw ka nisɔndiya ye mɔgɔ min hujinina n'anw ka hujini ni hadisa in b'a bɛɛ bɔ ala hinɛ maana mɔgɔ kunna ja mɔgɔ laban ɲɛ mɔgɔ gɛrɛ e ala la min hujinina anw ka hujini ye min hujini an ka nisɔndiya ye min nisɔndiya. Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyed Sherif Usman Madana Haidara de ni o ye a Seyed Badara Aliyu Haidara ye ale tun bɛ taama na Burkina Faso jamana kɔnɔ taama min senfɛ ni maa caman dubira ka don silamaya la ni baya layidu 6 ye a kɛnɛ fɛnɛ senfɛ an karamɔgɔ Sulemana Gire ale ye bonya kɛ ka ɲɛsin sirifila morikɛ ma ni mikoro dili ye a ma mikoro min dilalen don ni sanu ye o bɛ fɛn min mana o ye alabaara min ne a bɛ o la ka silamaya diinɛ lase min bɛ se ka to hali bi silamaya diinɛ a bɛ se ka faamu ka dɔn k'a fɔ sabali ni makari ye ani hinɛ o diinɛ don a b'o cɛsiri min na baara in kɛ kun ye o ye an ka maa minnu kun bɛ kɛnɛ ka Sherifila TV jabarani tɔgɔ la Burkina Faso jamana kɔnɔ a Seyed Badara Aliyu Haidara ka taama in na o ye Ustaz Mokhtar Bagayoko a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali. K'a daminɛ avril kalo tile 14 fo ka taa bila tile 26 la san 2017 la Badara Ali Usman Haidara a y'o kɛ Burkina jamana kan ni daba ma ka diinɛ darapo ye Mamadu Mustafa cira ni diinɛ sanuma min ye k'o lase mɔgɔw ma lafiya bɛ se ka na an ka ɲɛnamaya o kɔnɔna na cogo min dugu 20 a y'o de kɛ o tile damadɔ in kɔnɔ a bɛ bɔ dugu dɔ la a bɛ taa dɔ wɛrɛ la ani sarakulu min wulila ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ se mɔgɔ 40 bɔ ɲɔgɔnko ma u ye dugu minnu kɛ o la kumaba dɔw filɛ Dedugu Nuna Bobo Julaso fo ka taa se Ɲangoloko ma Mamadu Mustafa ka sanayɛlɛ min n'o kɛra ka bɛn Arajaba kalo tile 27 su ma a y'o ɲɛnamaya Bobo Julaso ni ka wuli ka foli bila Bobo Julaso maabaw la fo ka taa se Abdulayi Sana Surakata Salamantaw ninnu bɛɛ lajɛlen kelen-kelen n'a ka denbayaw ma an bɛ taa Bamako an bɛ taa dugawu ɲini n y'o fɔ terrain kɔnɔ an ka san essence an bɛ taa an ka san essence bɛɛ ta Bamako le karamɔgɔ Haidara fɛ Mawuludura n'a fɔra ko ala y'an garisɛgɛ don karamɔgɔ Haidara la nin wagati in kɔnɔ hali a ma mɛn ka tila ka an garisɛgɛ don Badara la o t'an ka san dama ni essence tani ye wa wuli ka ɲi ka boli ka se yɔrɔ yɔrɔ kɔnɔ a na boli fo ka tɛmɛ o la parce que essence b'a la donc an jigi sɛmɛ yɔrɔ ka ɲi awa an b'a lɔn nin san in fana ani san tɔw man kan awa Burkina bɛɛ fana bɛɛ bɛna n'a lɔn ko kira mɔden do tɛmɛna an fɛ yan nin san in na a bɛna lɔn ko cogo bɛɛ la parce que karamɔgɔ ye dugawu mun don ka taa a taani ko yɛlɛmana o kɔrɔsirikɛbaga bɛɛ y'a lɔn ko yɛlɛmana a sera waga ye dugawu kɛ Bobo ye dugawu kɛ a y'a sen bila yɔrɔ yɔrɔ a ye dugawu kɛ
kɔrɔsirikɛla bɛɛ y'a lɔn ko yɛlɛma donna ni ala segira ka an garisɛgɛ don an karamɔgɔ badarara an yɛrɛ fɛ yan o t'a tɔ bɛɛ ɲɛni ya donc an nun sɔn ka di n bɛ ala fo k'ala barikada taama in kun ye min ye n'o de ye mɔgɔninfinw ka silamɛya faamuya ni silamɛya bɛɛ n'a keleya ye alhamdulillah n bɛ ala fo la k'ala barikada mun kama ala sɔnna a ma maa caman nana ka na don ala ka diinɛ na silamɛya la ni layidu 6 ye o de layidu min ni ala kumana k'a ka kuranɛ kɔnɔna la donc min bɛ maa don silamɛya la min bɛ maa kɛ silamɛ ye donc an tilala maa caman nana don ala ka diinɛ na an bolo ni o layidu 6 ye maa da min don an tɛ se ka foyi foyi fɔ a la ale yɛrɛ ala de b'a dɔn a n'a ka ko la n b'a fɔ kɔni tournée alhamdulilahi rabbil alamin a kɛra an sago ye an mago b'a la cogo min na ala sɔnna a ma a kɛra o ye wa n'ala ka diɲɛ bi kan ka kɛ a laban ye yani don wɛrɛw cɛ inshallah taala maa dama min ye layidu 6 ta badara ali usman haidara bolo nin taama nin kɔnɔ o ye maa bayirika ye ni dabama yɛrɛ tɛ maa si tɛ se ka o hakɛ dɔn sabula an ye layidu 6 di mɔgɔw ma kelen kelen o ye halisa jama ma caya ye badara ka tɔgɔma in kɔnɔna na mɔgɔw tun bɛ baya kɛ de jamakulu baara in bɛɛ lajɛlen kun cɛra avril kalo tile 27 bɔbɔ julaso dugu kɔnɔ o kun cɛ don solomani jire ale ye micro d'or dɔ labɛn k'a di badara ali usman haidara ma k'o kɛ waliɲuman dɔn ye a ye a nana baara min kɛ olu ye o faso kɔnɔ k'olu kunna wolo ala la k'a y'a yɛrɛ faso kunna wolo wa o tilala k'a ɲini a fɛ ko n'ala ye siw di nin bɛna kɛ badabada ye san o san badara ali usman haidara a kɛna sen jɔ burkina bew la an bɛ segin ka na mali jamana kɔnɔ jitumu sanangɔrɔkaw fɛ olu ka lɔgɔliso a ye san 60 sɔrɔ u k'a ma ko lɔgɔli fondamental Fabunɛ Samake o de kosɔn min ye ɲaɲaniw ye olu sigira sen kan ka bɛn ni dimanche avril kalo tile 30 ye jitumu sanangɔrɔkaw fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ hakilina in sigira sen kan jitumu sanangɔrɔ mairie maaw de fɛ a bɛ kɛ sababu ye jitumu sanangɔrɔ lɔgɔlisen a lɔgɔliden kɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ jitumu sanangɔrɔkaw fɛnɛ minnu sigilen bɛ fan wɛrɛw fɛ u fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka ɲɔgɔn dɔn ka se ka ɲɔgɔn lakodɔn fana min ye hakili jagabaw ye olu fɛnɛ kɛra min bɛ se ka to lɔgɔliso kɔrɔba min la ni a ye san 60 sɔrɔ hali bi dɛmɛw minnu bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin a ma walasa a bɛ se ka kɛ lɔgɔliso jɔlen ye hali bi a y'a o hakili jagabɔ kɛnɛw sigira sen kan an ka maa minnu kun bɛ Sherifla TV jabaranin na o ye Marietu Jalo a n'a ka jatala Mohamed Sidibe jitumu ka den fɛn fɛn sigilen don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ y'u kunda dimanche don u bɔ dugu kan ka taa u ka lakɔliso san 60 ɲɛnamaya a kɛra ɲɛnajɛba ye jitumu sanakɔrɔkaw fɛ yen nɔ kabini san 1957 école fondamentale Fabunɛ Samake ale koromo karila san 60 kɔnɔ jamana ye mɔgɔba caman ye kalan k'a kɔnɔ ni ka kɛ ho kadiri ye san 2017 n'a ma ɲɛ ko o école in ye san 60 sɔrɔ l'école de kɔrɔw olu ni mairie ka bolo di ɲɔgɔn ma na u ye ɲɛnajɛ belebele boloda ka wele bila jitumu ni a dafe dugu bɛɛ lajɛlen ma barika da y'an jatigiw ye u y'an nadon an sera ka kalan kɛ o kɔnɔ fo ka tila y'an école la ka taa Sanayɔrɔ jitumu bi ne ni ɲɔgɔnna caman an ye poste caman occupé o kɔrɔ ye ko y'an écoliso a san 60 a fêti ɲagaɲaganba de don anw bolo parce que an ye mɔgɔw ye yan bi an n'u cɛ bɛ san 40 bɔ an ye barow kɛ dɔw yɛrɛ an yɛrɛ filila dɔw ma an dɔw filila ɲɔgɔn ma a kɛra hakili jigin don de y'an bolo kun min na an ye anniversaire ni sigi sen kan an y'a ye déjà k'a fɔ écoliso min don a sɔrɔla depuis l'indépendance bon o hakilina na an y'a yira k'a fɔ écoliso kɔrɔba de don sababula an kan ka se ka tasi bila k'a ye ka a dɔn jamanamɔgɔ bɛɛ ka dɔn écoliso kɔrɔba bɛ an fɛ yan ka bɛɛ wele bɛɛ ka se ka bɔ a kalama ne nisɔndiyalenba de don bi sabi gouvernement ka hamina fɔlɔfɔlɔ ye de ka population kalan donc n'a fɔra ko o kalan in sinsinna yan nɔ fo lɔgɔliso ye san 60 sɔrɔ o ye ne ka nisɔndiyaba de ye bi ka to an y'a sankɔrɔta n'an ka fɔli kɔrɔw ye k'a yira denmisɛnninw na fɔli dɔw yɛrɛ bɔra bi quoi denmisɛnninw yɛrɛ ma deli ka hali o ɲɔgɔn dɔw ye donc k'a yira u la fana k'a fɔ ko u ye kalan sinsin cogoya min na u ka continuer ten a sinsin cogo fɛ ten n'a ma ɲɛ ko kalan dɔrɔn de bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la jitumukaw lakɔliden kɔrɔw mairie fo ka taa se sous-préfet ma u bɛɛ y'u da don gɛlɛya la minnu bɛ écoliso in kan o dɔ ye lakoribaliya ye ani bibliothèque tanya gɛlɛya belebele kun fɔlɔ ye mun ye parce que écoliso min don a mɛnna a jɔra mais n'i y'a jateminɛ ka se o wagati la fɔ sisan a ma clôturer
o ye gɛlɛya belebeleba ye parce que denmisɛnninw bɛ kalan k'a kɔnɔ denmisɛnnin caman b'a kɔnɔ fɛn biganko ni bolimafɛnko bɛ se k'u sɔrɔ mun bɛ se ka kɛ degunba ye ka ɲɛsin u ma o degun belebele de b'an kan n'an sera ka fɛɛrɛ ɲɛnama sɔrɔ la a bɛ se ka clôturer cogo min na. parce que n'a fɔra ko y'an l'école ye san 60 sɔrɔ hali sa école ma koori c'est à dire a ma clôturer baganw ni mɔgɔw a kɔni bilalen bɛ ten dɔrɔn i bɛ se ka don école kɔnɔna fɛ fan bɛɛ fɛ ne ɲana école ye san ye si min sɔrɔ ayiwa o man kan ka kɛ donc maire y'a ɲini a ka discours la ko a bɛ dɛmɛbagaw ɲini ko mɔgɔw ka fara kan ko ka l'école clôturer o ko ɲumanba ye sabu o kɔrɔ ye k'a fɔ ko école clôturer baliya in a hamina b'u yɛrɛ la. k'a daminɛ bi la n fana b'a fara n kɛ ciw kan ka taa a yira kalanso ɲɛmɔgɔw la min bɛ se ka kɛ Sanakɔrɔ école la o ka k'a la parce que ne ye yan mɔgɔw sen bɛ ne tali la o la n fana kan ka cɛsiri kɛ walasa gɛlɛya min y'u kan ka wuli ka b'u kan. ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ne bolo k'a lase denmisɛnninw ma minnu bɛ ekɔliso in na u ka misali ta u ɲɛmɔgɔw kan gɛlɛya tɛ mɔgɔ bali ka kalan kɛ u k'u cɛsiri. san 60 ɲɛnamaya kɔnɔ o kan ka fete kosɛbɛ wa a ma kɛ basi ye min n'an dɔgɔyara jitumuka bɛɛ lajɛlen bɔra u ye ɲɛnajɛ belebele sigi ekɔliso kuru kɔnɔ ni ka wele bila u ka dɔnkilidalaw ma ani sogobɔlaw san 60 hokumu kɔnɔna la u ye lakodɔnni sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnlen di ekɔli in directeur dɔw ma k'a sabu kɛ u ye baara minnu kɛ walasa kalanyɔrɔ in ka se ka taa ɲɛ. école fondamentale Fabune Samake kilasi 9 de b'a kɔnɔ wa san o san ekɔliden bayirika de bɛ kalan a kɔnɔ. jitumukaw ye ɲɛnajɛ belebele kɛ fo su araba jonjon ka dugawu caman kɛ ekɔli ye ni ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye. a kɛra nisɔndiya ani ɲaɲani ye jitumu Sanakɔrɔkaw fɛ o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ. Nigeriya jamana kɔnɔ kɔnɔ min bɛ wele ko Biafra a bɛ waati jan bɔ olu yɛrɛ bɛ deli ka wulikajɔ kɛ tuma min na ni Nigeriya b'a ka yɛrɛma hɔrɔnyaw sɔrɔ ka jira k'a fɔ u b'u yɛrɛ ta ka bɔ Nigeriya jamana na ko in kɔni sen tɛ kɛ nka tuma bɛɛ wulikajɔ dɔw bɛ kɛ maa dɔ fɛ min b'a jira k'a fɔ a ka di ye a ka kɛ o maa dɔ ye denmisɛnnin jɛmagɔni dɔ de ye min bɛ wele ko Namdi Kanu san 2015 octobre kalo la ale tun ye wulikajɔw caya fo a kɛra sababu ye jamana ɲɛmaaw ye a minɛ ni ka a lasago a kɔni bilama labila bɛɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ a labila kun tɛ dɔwɛrɛ jamana ɲɛmaaw ka fɔ la labɛn minnu bɛ yen walikelen lahalaw minnu ni olu kan ka se ka dafa i la i minɛnen walasa i ka se ka bila a ko a ye o lahalaw dafa walikelen a jɛnna ni o lahalaw ye a ka lapasaba ni o ye Vincent Obeda ye o y'a jira k'a fɔ lahala ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye a ti daga a ye bilen a ka kunnafoni di kunnafoni sow la o tɛmɛnen kɔfɛ min ye a yɛrɛ ye a ti ye wulikajɔ la ni o ye manifestation ye wa a ti se ka ye jamacɛla jama min bɛ ti jɔ maa tan na n'a yer'o la bɛɛ a bɛ minɛ ka lasegin a nɔ na barisabu ka d'a kan a labila bɛɛ de nka o kɔrɔ tɛ ko jalaki bin bɛ ka bɔ a ka jalaki yɛrɛ min ɲɛsinnen don a ma n'a min farati bɛɛ si ka so don o kumana a labila cogo ye ninnu de ye n'a sera ka ninnu dafa a ka ca la Ala fɛ a n'a mɛn ka fiɲɛ kɔni minɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maa in yɛrɛ denmisɛnnin jɛmagɔni a san 30 ka to sanfɛ kalanso la a ye wulikajɔ daminɛ k'a fɔ ale ye Biafra maa ye o kumana ale b'a fɛ de u ka maakɔrɔw ye ko in bila yɔrɔ min a b'a fɛ k'a ta ye ni o ye Biafra k'i yɛrɛ ta ka bɔ Nigeriya la o kumana min ye jamana ɲɛmaaw ye olu ma jɛni a ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ a senɔ cayalen don u y'a minɛ k'a lasago a kɔni labila bɛ bi fɔlɔ. Algérie jamana kɔnɔ mɛ kalo tile 4 nata o ye wasadensigi kalataw ye Algérie bina k'u ka bebe na ko yɛrɛ bɛ fɛn min nɔfɛ o ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna jamana ɲɛma Aziz Bouteflika n'a ma ɲɛ k'a fɔ kɛnɛya jon tɛ a wolo la kosɛbɛ o kumana ko a ka fanga bɛ ka taa ban ye a nɔna bila ko o bɛ ka ɲɛɲini o de kosɔn bi maa caman bɛ ka jira k'a fɔ maa o maa bɛ ka wasadenya kɔni ɲini fanga ɲini jɛkuluw la a caman bɛ ka ɲini de ni jamana ɲɛma Aziz Bouteflika nɔna bila hakilinaw de ye fanga ɲini jɛkuluw minnu kɛ mɛ ka silamɛya berefini bere u yɛrɛ kan ni u kama ko parti islamiste olu minnu kɛ ngumɛ k'u kuwa da
Azizi Bouteflika kwa la kabine kumamena ako abi yelema do jamana sharia sumbala ka se ka manda wore wunyini olu minu ngera sinawiye olu labame ku tege di nyoma be ka fo ku bije ka nyomena juruba kilina ninga ngwara da jamana nyama Azizi Bouteflika nofe mowiye wasade zigi kalata la mina keme kalotle nani nata mangutu une oye campagne uye o kunjara ka bene abrele kalotle bisaba ngama chamangeme ka jira ka fo Algeria ka defambat na boka wite ka sabuke uchamangeme ka jira ka fo benga manga sinzinde Algeria jamana kono ko matise ka fo kibi wili ka joke ka fanga nyine ka sora imabo itabolo ka bifanga fe o mana demisene minombe yolu chamangeme ka jira ka fo usen na yero amya wala dunia ka fo Algeria jamana kono kalata laba ere mingera kwasada ina wasade zigi kalata jarala ka fo ma hakemenye kalata ni ukama ko de participation au mateme bisabaka o farafina arabula jamana ukuni nyonje Tunisie ka ufe ministre nyema ni oye Youssef Chahedi ye aye fusiri aka ministre flaka bara udala ministre folo oye ambalakaye mime nafolo ko kuma ko ziribi ministre flana oye jaluliye oye duguma kalango ministre ye nunu blaka bo ministre yala mangutu tiende be unofe kerengere nyana ambalaka mime nafolo ko kuna aleka dandigeli dola ashina ka Tunisie ka uka wari dunda ako ojashi akakuma fochuko la ukera sababu ye kama famba toro kumana ale wulila kabo ajoro la maflana ni oye duguma kalango ministre ye aya ni oye jaluliye ale fana ale sangani wati ani lokole karamoko kala pasa jekulu keme ka masaranga shoketala ulu keme ka jira ka hofa ka wuli ka bo uguna de ka sabuke anameni yelema do ye kalango binaku ka kala ere buluda chuku mi mabo lokole karamoko ye kumana namanya ka fo moka kumacha ale do nunu mafla unofe ministre nyema Youssef Chaheda aye mafla nunu bela jele wuli ka bo unona madame Zabri mga fo madame Ziribi ni oye musaka ko ministri ye Tunisie ka ufe mami mena bla ale nona oye Fadel Abdel Kefiye aya duguma kalango ministri mami mena bla onona yani ministri wore kana oye Slim Kalbousi ye oye sanve kalango ministri ye bara ngoni mbulunda mechin tende aya Youssef Chahedi fene oye Tunisie ka uka ministri nyamai Gabon jamana kono lokole karamogo kala basa jakulu kungengu me ka wuli ka jo menge kalo chama ka jira ka fo bara bejo uye bara koni ndamine nga mobe ku yere nyini nga femina kalo saba walikele kalo nani uminu ngera walandanya la lokole soula yala jamana nyamo bina fere jumende tige bara sabu kadaka walanzero utaraka lokole deunda okumana obino na bla chogo me walikele amekata kalango ere de dablali de ye nyina za kono ni ukama ko ane blanchi nga ministre me nyashime kalango mani oye Florentin Moussa Vuye aleko ko a hakilina tigele do ko ngomi jarana mode ka sabuke ne ye kalanzo utakulaje college ni lycée minu me Gabon jamana kono keme flanyo na ko tani la doronde be aya wala nzemeni aye kololo lase minu mo ko utemene ko fe kabui aya kalango a sigi ko menye nenye singanza aya ko olubina fere de tike fere minu ne oye walanze minu ndara ka lokole deunda kalo saba kalo nani ngono ka laje o kalanze umbise kanona bla ukunjugo mi kwa mako cours de rattrapage ubina laje ka ode sigi singa jumatemene ministre mene obe Gabon jamana kono ni babu sendigi do alen Claude Belibinze ye ajira ka fo ko yin jate de kanga bosa wala nzeme lokole karamogo fe ay dadigi minge jamana lokole deuna aya ye kololo min lase kalango yeremo obilaje ko jate mine o temene ko fe kaboy kanyangini takanyashin lokole karamogo ma lokole karamogo keme shegini wolom law mino ne olu ka saraw done kundo ka sabuke uye kalo flake ka barabla aya tani wolom lambe ula ko halebi wala wuli nata be olu mado klasu kono ka kala damine ko kumana do natawla minye gweni o debira boloda jamana nyemo fe ministre me nyashime kalangoma Florentin Moussa Vuye ajira ka fo aya lokole karamogo mino meno ne oluka saraw lone do natawla ku bina wele aya uka bogo jenene do ka ne oye kalango bina ku bogo jenene ye uko amako commission disciplinaire aya ko fode fanga uka segi jamana nyemo ma ukumana yere sagoke uka dabla jamana kono ko ne mina ke jamana nyema so ka baraketa uye do natawla
Afrique Sud jamana kono fanga ɲini jɛkulu min bɛ ka jamana mara kabini siya woloma banza san 1994 ni Nelson Mandela kɛra a jamana ɲɛma fɔlɔ ye. Bi jamana ɲɛma Jacob Zuma ka fanga ɲini jɛkulu ANC a kɔnɔ bi maaw de kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ u yɛrɛ dama de don ɲɛmaya nɔfɛ n'a ma ɲa k'a fɔ Jacob Zuma yɛrɛ mankutu sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ bɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a ka waati yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka se dafa ye jamana ɲɛmaya la. Maa caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ a jɔyɔrɔ in ko bi ye walasa i ka se ka kɛ cɛbɔ ye ANC tɔgɔ la ka kɛ jamana ɲɛma ye. Maa min n'an bi i dantigɛ ka jira k'a fɔ kɔni ni a ka kan bi ni sɔngɛra ale ka kɛ a ye o ye Matewu Fuza ye. Matewu Fuza a ye dantigɛli in kɛ ka jira k'a fɔ ale fura dama ale ma jɛ ni jamana ɲɛma Jacob Zuma ka lahalaw ye. ANC fanga ɲini jɛkulu yɛrɛ kɔnɔ maa minnu ye wuli ka jɔw kɛ k'u kwada kɔ a la ka sabu kɛ mankutu siɲɛw minnu b'a nɔfɛ k'a ka jamana ɲɛmaya bila ale bɛ o maaw la a ko ale jɔrɔ bɛ jamana bɛ ka taa cogo min na ANC fanga bolo ale yɛrɛ y'a tɔnden ye nka ni mɔgɔ min farati Jacob Zuma ka hakilinaw na ko u laban na Afrique Sud jamana bɔ bɛnkan manga bina k'u kan ni ka taa kɛ jagoya fanga jamana ye ko kumana k'u t'a fɛ ko Afrique Sud jamana ka ye o bina k'u kan san caman kɛlen kɔfɛ kɛlɛ la u ni nazaraw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u yɛrɛw bɛ se ka lakodɔn jamanaden ye fɔ u yɛrɛw ka laban ka na jamana ɲɛmaya daminɛ san 1914 ka na se bi ma ko kumana ko a man kan ko u ma kɛ fanga ɲini jɛkulu in dilan bɛ bi dankɔrɔbaw minnu ni ɲɔgɔn cɛ o dɔ ye Cyril Ramaphosa ye jamana ɲɛma Jacob Zuma ka danga don ANC o tɔnden fɛnɛ don o tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛma Jacob Zuma furumuso kɔrɔ min kun bɛ farafinna tɔnba Union Africaine Commission ɲɛmaya la ni o ye Nkosazana Dlamini ni Zuma ye ale fɛnɛ dɔw y'a yira k'a fɔ Jacob Zuma n'a nɔfɛmɔgɔw kɛn bɛ k'ale de ta k'a kɛ u ka musobɔ ye min bɛ se ka to a bɛ kɛ ayiwa u ka fanga ɲini jɛkulu musobɔ ye. Maa wɛrɛ min fɛnɛ bɛ yen ni o ye Lindiwe Sisulu ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ale fɛnɛ ko in go bi sɔn ka ye ale fɛnɛ ye o tɛmɛnen kɔfɛ k'ale ma mutilen tɛ don min na ni jamana ɲɛma bi bɔ jamana ɲɛmaya la ni o ye Thabo Mbeki ye ka sabu kɛ bɛnbaliya min donna ani Jacob Zuma ni ɲɔgɔn cɛ ni furanjɔrɔ fanga sigira Afrique Sud jamana kunna maa min kɛra o furanjɔrɔ fanga ɲɛma ye a yɛrɛ bɛ deli ka na taama na Mali jamana kɔnɔ o don maa min kun ye jamana ɲɛma ye Mali jamana kɔnɔ a n'o ye taama dɔ kɛ ka ɲɛsin Tɔnbukutu yɛrɛ ma ni o ye Mali marabolo dɔ ye jamana kɔrɔyanba fɛ kalema mutilen tɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko in a ko bɛ ale fɛnɛ ye a kɔni mana tigɛ Dawuda kɔni nka nin kɔni ye a dayɛlɛlen de ye sa min kɔni gɛrɛsɛgɛ mana farati o n'a kɛ Afrique Sud jamana fanga ɲini jɛkulu ANC cɛbɔ ye ka jamana ɲɛmaya ɲini. Bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye u ko min ma ko shotokan na bolokuru o bɔcogo dɔ don wali kelen bolokuru ni sen bɔcogo dɔ don o kɛnɛ sigira senkan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Ramatulayi club fɛ Sangarebugu Mamadu Jara ale ka dojo la a tako filanan de don min ye shotokan ye a kuncɛra ka bɛn ni dimanche don avril kalo tile 30 ye maaw nisɔndiyara kosɛbɛ an ka maa minnu ni olu kun bɛ a kɛnɛ kan Isufu Kulubali a n'a ka jatala Mohamed Tarawele u ye fɛn minnu sɔrɔ o filɛ. Walasa ni ka senfili ani bolofili kɛnɛ in sankɔrɔta min ye kɛnɛ matarafabaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la shotokan matarafabaw ko don o bɔra Sangarebugu fan 14 bɛɛ lajɛlen na walasa u ka se k'o kɔkɔ da ɲɔgɔn na o kɔkɔ da ɲɔgɔn na de senfɛ a bɛ fɔ senfili ani bolofili suwa min ma ko kata n'o ye k'i bolo ani senw fili i kun fɛ i n'a fɔ i ni maa bɛ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ i bɛ kelen na n'a bɛ denmisɛnninnakaw kɔfɔ minnu ma san 15 dafa Seri Tarawele ani Zainabu Mayiga n'olu cɛla ye bulalama ye olu ye sɛbɛya sɔrɔ Mohamed Makasa ani Fatumata Jamantɛnɛ kan o da kelen na a n'o wulikajɔ senfɛ olu ka kɔrɔbalen minnu bɛ yen n'o kama ko kata catégorie supérieure Umar Daw n'o cɛla ti ye worojilama ye u ye sɛbɛya sɔrɔ Fuseni Keyita tulonkɛ suguya filanan min bɛ Shotokan da la ni a bɛ maa fila kun kari ɲɔgɔn na n'an kama ko comité denmisɛnninnaka minnu bɛ n'o ma san 15 dafa n'o karila ɲɔgɔn na Zumana Tarawele Umar Mayiga Mustafa Jara o de kɛra tɔgɔtigiw ye o ye sɛbɛya sɔrɔ maa minnu kan o kɛla Musa Tarawele ye Hamza Dumuya ani Siyaka Tarawele muso kunda o tulonkɛ kelen da fɛ Fatumata Jara o cɛla ye bulalama ye o buruna tɛnɛ jamutɛnɛ ɲɛkɔrɔ denmisɛnninnaka minnu bɛ yen ka fɔ olu ma kilo 60 dafa cɛ kunda Mahamadu Konare Abdulayi Kulubali olu ka wulikajɔ n'u ka galabukɛlɛya kɛra sababu ye ni ka tɔgɔ d'o ma kɛnɛ in kan tulonkɛ laban ani tulonkɛ min yanga kun ka bon kosɛbɛ n'o ko ma ko open o tun bɛ Yaya Kulubali ani Adama Sakɔ ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra tulonkɛ ye min tɛmɛna kosɛbɛ nka laban na Yaya Kulubali o de kɛra kɛnɛ tɔgɔtigi ye ko lamɛnbaaw ani marabolo yɛrɛ ɲɛma maa bɛɛ lajɛlen min tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen y'i ka nisɔndiya fɔ. Hakilina min y'an bila nin na vraiment an ye bɔra commune in kɔnɔ yan
pour ka fɛngɛ ka taa Bamako an mi Kulukoro commune de fɛ Kulukoro région fɛ mais an bɔra Bamako ka taa kɛ Bamako ye ka baaraw kɛ mais an ma an ka denmisɛnnin minnu bɛ yan u ti ka wuli pour ka taa ɲɛɲinini kɛ Bamako bo de an bila na pour ka to ka ko dɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u ka daw yɛrɛ la donna nataw la u ni Bamakokaw ka se ka kɛlɛ kɛ cogoya min na an yɛrɛ ye baara kɛ Bamako commune fɛ mais an y'a ye k'a fɔ Sangaribugu a ti Bamako fɛ a bɛ Kulukoro de fɛ bon an ka denmisɛnninw passé bɔ ni fɛngɛw kama ka taa dugu kɔnɔna ninnu na pour ka se ka titre ni fɛnw sɔrɔ magɛlɛya b'a la Sangaribugu an bɛ kɔfɛ dɔɔni bon o de fana y'an yɛrɛ hakilinaw bila ka nin fɛngɛ ni majorité bɛ écoleden de a ka d'an ye wula fɛ n'u bɔra kalanyɔrɔ la denmisɛnw ka taa sport kɛ o de bɛ sigida taa ɲɛ o bɛ jamana taa ɲɛ a bɛ denmisɛnninw bali ka taa su ban ko kuntankɛw la minnu man ɲi i m'a ye jeune caman de bɛ circulation na i b'a sɔrɔ hakiliko de b'u la sport kɛbaliya de don bon j'ai constaté que dans la commune de Sangaribugu jeunesse bɛ ka intérêt particulier dɔ accordé karaté la club de karaté u ka ca u bɛ mouvement kɛ u bɛ entraînement kɛ sérieusement an kɔni contannen don an b'u soutenir maa min fana b'u dɛmɛ an b'o fana dɛmɛ c'est certain que n'an taara nin rythme na Sangaribugu bɛ développer parce que dugu développement bɛ passer denmisɛnw ka lamɔkoɲuman fɛ ni wulikajɔ ninnu na minnu kɛra tɔgɔtigiw ye kolɔnbaaw y'o kelen kelen bɛɛ lajɛlen jansa sani kɛra in yɛrɛ ka datigɛ saga ni kungoden kelen tasi bila o taara ni k'a ɲɛsin maître Sɛkinɛ Jara ma Sotokan maître ba kun don Sangaribugu kɔnɔna na ka kɛ n'a ka wulikajɔw ye nin baara ɲɛtagaw kɔnɔna na o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye ka waleɲumandɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma